an b'a fo. Ngolosi. Mon grand frère. Ngolosi do. Kɔrɔ. Non, Ngolosi do. Ada. Big, j'espère que ça sera un débat démocratique. Big jumɛn? Big, démocratie kɔni bɛ nin na o. Démocratie ye diyagoya dɛ. Voilà. Yani e de kun kan ka nin débat diriger ni ko b'a cogo la. A ye ka taa ni ne ba. Non, e ka na quoi. N ko n tɛ na. I yɛrɛ ɲuman RFI dɔ taa n bere n tɛ na dɛ. Kuma banna. Ne tɛ na dɛ. Fédération président ma kuma fɔlɔ. Fédération président. Ale de b'a fɔ ko a kɛ su fɛ. Ouais, ale ko a kɛ su fɛ. Ale kɔni ma. Ko a kɛ su fɛ match ye ko de ka ɲi ni tilefɛ match ye. Ale kɔni ma n'a ko a kɛ su fɛ kɔni ni disqualifié. Sinon ni a ko tɛrɛ ko a kɛ su fɛ match ye ko pour que bɛɛ bɛ se k'a suit. Non, nun ka piste chronique la mais comme ale a décidé. Yoshi a yɛrɛ o man ɲi. O ka ɲi. Ye o man ɲi dɛ. Sam bi ne bi ye bi. Ayi o man ɲi. An b'a susu a ko. O man ɲi. Nka fédération président ne ko su fɛ. Voilà. An bon. Ko a kɛ su fɛ débat ye. E ka nin diriger. Voilà. N'a kɛra ale peut-être ni retour yɛrɛ la an b'o diriger. Cɛ o kɛlen Sam ni Kebe ka débat ye. Ale retour bɛ se ka k'a la. Ale la Sam gagné. Ale la ouais Sam ye Kebe ci. Nka o y'a sɔrɔ ne dɔgɔnin ma la. Mais retour kɛra remontada yɛrɛ. O ye Sam ne ka baara d'a kan. Fo Sam ko débat kɔnɔ ko k'ale y'o kɛ waati min na k'o y'a sɔrɔ ale ka dɔgɔ. Sura n dɔgɔnin yɛrɛ Kebe y'a wele sura. Kebe bula don a la dɛ. A ye wele. An b'a fɔ. N'o Sam bulalama man ɲi. Mamadu Jara man ɲi. Mamadu Jara Aras Kebe an b'a fɔ. Aras Kebe. N'a ye bula don Sam n'a don dɛ. A donna fo Sam ka Facebook kɔnɔ a kama. Non waatiw tiɲɛ don dɔw la i bɛ position dɔw ta. Ka taa sɔrɔ yen ka taa sigilen sɔrɔ yen k'a jaraminɛ a ɲɛ kan. Mais fɔli ka di sa. Non mais Sam cira de o. Sam bɛ misiri yɛrɛ kɔnɔ a ma tila kuranɛ kalan na fɔlɔ. A dɔ y'a ci dɛ. Fo ka hinɛ don ne la. Kebe bolo don an ka taa. N'an taara ni kunnafoni ye i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye politiki ko bunakun kan parti min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma Union pour la République et la démocratie URD i b'a ye k'a fɔ o fana ye communiqué kɛ communiqué min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye URD bolofara min bɛ yen nɔ ni a ɲɛmaaya bɛ fɛn min ye Guwaɲɔn Kulibali bolofara wa a bɔ URD n'a ɲɛmaaya Guwaɲɔn bolofara don. Ni ye nin fɔ yɛlɛ URD ye kelen de ye o. I bɛ ka kɛlɛ tigɛ dɛ. URD ye kelen de ye dɛ. Hakili taara Sanja in de la. O bɔra la o. Olu ta tɛ EDR de ya. EDR don. Voilà. URD ye kelen de ye. Guwaɲɔn Kulibali a n'a ka mɔgɔ o kɔni b'a ye k'a fɔ ko u ye wulikajɔ kɛ ni ka taa se fɛn min ye ministre de l'administration territoriale Abdoulaye Maïga ma i b'a ye k'a fɔ k'u ka ɲɔgɔn ye ninnu senfɛ u kɔni. URD de taara Maïga fɛ yen. Awɔ. K'u kɔni kumana fɛn min kan o de ye sujet minnu bɛ yen nɔ nin wagati in na jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya hakilina minnu kan ka taa halisa k'a don fɛn min ye transition ye ale yɛrɛ taabolo kɔnɔna la i kɔni b'a ye k'a fɔ ko u kumana nin bɛɛ lajɛlen kan hali ka sanga fɛn min ye élection ko kuma min ni a bɛ ka fɔ k'a fɔ ko ka se ka taa n'an ye fanga normal kɔnɔna la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnyaw senfɛ a kɔni yirala k'a fɔ ko yɛlɛmaba dɔw bɛ yen nɔ olu kan ka kɛ halisa cogoya min na basigi a bɛ se ka na jamana kɔnɔna la yaasa an ka se ka taa fɛn min ye kalataw ka an ɲɛsin olu ma i kɔni b'a ye k'a fɔ fɛn min ye IRD u kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni dan b'a la ko ni nin wale ninnu kɛra ko a bɛna kɛ sababu ye ko fɛn min ye an ka jamana yɛrɛ k'a fara fɛn min ye institution baw kan i n'a fɔ Asimi Goyita yɛrɛ ale y'a laɲini cogoya min na IRD kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ye laɲini dɔw kɛ minisiri fɛ laɲini minnu bɛ tali kɛ laɲini 2 ɲɔgɔnna la fɔlɔ o ye min ye o de ye k'a fɔ ko ka ɲɔgɔnyew baaraw k'olu sigi sen kan ni force vive bɛɛ lajɛlen cogoya min na halisa chronogramme ko i jɔ yɔrɔ nin na dɛ jɛnɛ Bubu tɛ URD la a Bubu bɛ URD la Bubu Sise awɔ docteur an ka premier ministre kɔrɔ Igor dun ayiwa n ma hali ka position dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n kana fili an ka taa k'u bɛ se ka baaraw kɛ cogoya min na ka Bubu b'a la dɔgɔtɔrɔ dun Marialo hakili ale b'a la dɛ professeur Igasa dun ale bɛ EDR de la Igasa bɛ EDR de la ok an ka taa
k'u ka baara ɲɔgɔnyaw kɛ ni force juge ye cogoya min na chronogramme bɛ se ka bila sen kan so bɛ se ka kɛ chronogramme ma filanan ye min ye o de ye k'a fɔ ko cadre d'échange kuma ɲɔgɔnya minnu tun bɛ kɛ ministre Abdoulaye Maïga ale ni parti politigiw cɛ ko ka o kuma ɲɔgɔnya ko ka o bila sen kan ko kura ye ni kɔni ye laɲini fila ye olu taara ni min ye u kɔni y'a jira k'a fɔ ko kuma jaabi minnu dir'u ma k'olu kɔni lawasara kosɛbɛ ni jaabi ninnu ye. U lawasara ni jaabi minnu dira u ma ye. Awɔ. U ma communiqué kɛ ka tɔ ninnu ta ɲɔgɔn kɛ. Jumɛn? K'a fɔ ko ka dan siri m'o fɔ. Ayi mun kɔni m'o ye fɔlɔ u kɔni y'a fɔ k'u bɛ bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na transition a bɛ se ka accompagner halisa ka défi ninnu k'olu surmonter. Cherif Kone a ye kuma ta i m'a ka kuma lamɛn. Ayi. Jagɛnɛ Cherif kumara dɛ. Cherif. Maïchara de don avocat de don. C'est l'avocat général non? L'ancien avocat général. Jagɛnɛ a ka bɔlɔlɔ siraw fɛ a ye kuma ta a y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ jamana in tɔnko la bi ko a gɛlɛya ko a caman ko CDM ko de don a ye tigɛdenkɔni si u la CDM k'a tɛna mɛn bilen ko a bɛna wulikajɔ kɛ CDM kama ko k'a ci po CDM Jagɛnɛ i tɛ CDM fila dɔn sa kana bila kuma la collectif pour la défense des militaires ou est jumɛn de don kɛra kuma sa kɛmɛ Jagɛnɛ bɛ nin dɔn a b'a dɔn ayi parce que a tɔgɔ ninnu dɔw ka ca a b'a dɔn sa k'a bɛna wulikajɔ wa mun kɛ ko ka CDM ci kɛ ale de bɛ n'o ci ya awɔ olu tɛ sariyatigiw ya je pense que ale de ma ale ye mun kɛ ou bien ale ma radier de radiera et puis après a bɛna o baaraw daminɛ wa ayi kɛmɛ yɛrɛ b'a la ko radiera et puis après ale ne bolo a fɔra k'ale gɛnna de hali n'o kɛra kɛ a bɛ se k'a ka baaraw kɛ halisa i m'a ye a kumara dɛ a ko mun a ye dɔ fɔ dɛ Cherif ka fɛnw ninnu kalanni man di ye dɛ a ko je suis avec intérêt vos activités aux côtés d'autres démocrates et républicains convaincus vous sachant plus que jamais déterminé pour sauver la patrie en danger votre engagement inébranlable augure notre victoire qui est celle du peuple qui a choisi la démocratie et la forme républicaine de l'État. Rassurez-vous que je suis de cœur avec vous et que je soutiens les actions posées au quotidien pour en découdre définitivement avec avec la junte des colonels pushistes irrespectueux de la parole donnée, en rupture avec leur serment, sans considération de leur propre engagement, y compris, voilà. Akoko, akuma jamaro rebimi, ma jamaro. Cherif. Jagɛnɛ ayi dɔ fɔ mare. Je salue ce sursaut de la classe politique pour dire enfin non aux velléités de remise en cause de la forme républicaine par les tenants d'une transition militaire dure et longue, laquelle a connu sans équivoque son terme le 26 mars passé. Personnellement pris à partie par des fainéants de la pire espèce et à leur service, s'abritant derrière un regroupement fantoche, circonstanciel, pervers et déviant du reste. Un regroupement anticonstitutionnel, à savoir le triste CDM, créé de toutes pièces à dessein par le même. Je serai encore à mon tour répondre à ces voyous. CDM est le collectif pour la division des militaires. Ko ton caman kɔni bɛ jamana in kɔnɔ ko ninnu de ye plainte kɛ u kan k'a kɛra sababu ye a tɔn cira ko mais ko a yɛrɛ bɛ nalen ko tɔn in ko a bɛ kɛ souvenir ye waati nataw la
ye Shérif ka kuma ye Ceri Kone e bɛ dɔ fɔ wa ayi tu parles pas ayi foyi tɛ n bolo ka fɔ a la. an bɛ taa an n'an taara i b'a ye k'a fɔ dialogue intermalien kɛnɛ a bɛ sen na nin waati in na ɔhɔn jɔ min bɛ ka kɛ o ye jamana cakɛdaba minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko institution yala bɛ ka kɛ ka don yen nin nɔ ka ɲɛfɔli k'u ye k'u fana hakilina ta walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakilina fɔ bɛn sabatili la an ka jamanadenw u ni ɲɔgɔn cɛ conseil de a tɔgɔ ka tile ka yɔrɔ tɔgɔ conseil économique et social o don a tɔgɔlen in tɔgɔ o conseil de collectivité ouais, merci taama kɛra ka taa a fila bɛɛ lajɛlen na ka taa dialogue ka taa a daw ɲɛkɔrɔ hakilina min bɛ u la u bɛ se ka a fɔ cogo min na o baaraw olu bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi a filɛ wuli ka jɔ a barika ka bon ka maaw hakilina ta k'u yɛrɛ hakilina di falen falen o ka sabati u ni ɲɔgɔn cɛ dialogue yɛrɛ don ala ka a sigidon yira na c'est du 24 au 25 hein dialogue intermalien ni ma fili banna k'i b'i bolo don Masina taara ni kunnafoni ye halisa i b'a ye k'a fɔ politiki ko bunankun kan i b'a ye k'a fɔ parti min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko CODEM o ye n terikɛ ka tɔn ye CODEM le PEL sans troupeau ça c'est Ousseini Amion Guino Flawrentan Pulo le PEL sans troupeau Pulo Onzon Dogon n y'a fɛ Pulo Onzon Dogon mais a tɔgɔ tɛ Pulo ya Pulo Onzon Dogon Pulo wɔrɔ filakan na k'i b'a ka taa fila misidan i b'a ye k'a fɔ Pulo Onzon Dogon ne m'a fɔ n ko dɔgɔn tɛ o i b'a ye k'a fɔ i b'a ye k'a fɔ communiqué dɔ bɔra u yɔrɔ communiqué min kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye déclaration dɔ kɔni kɛra olu tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnyala parti politique y'u fara ɲɔgɔn kan don min na k'a fɔ ko fɛn min ye furancɛla fanga k'ale wagati banna ko k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Asimi Goïta ko u ka fanga bila k'a banna n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o déclaration ko kɛra ko o gafe kɔnɔna la a yirala k'a fɔ fɛn min ye CODEM k'ale fana tun bɛ signataire fɛ ko nin don kɔfɔlen kama i b'a ye k'a fɔ ko olu minnu bɛ CODEM kɔnɔna la n'olu ye responsable ye k'u kɔni b'a jira k'a fɔ ko nin communiqué min n'a a signera olu tɔgɔ la k'u kɔni b'a jira k'a fɔ ko olu sen t'a la bi ayi dɛ o ye wulukunci yɔrɔ la kuma jugu yɛrɛ jɔnni y'a signé John nin communiqué in min filɛ i bolo nin Amadou Aya premier secrétaire général adjoint i jɔ dɛ parti politique tigɛ dɔ bila sɛbɛn min na ni CODEM yɛrɛ tigɛ dɔ bilala la ko a ma sara olu la ko consultation ma kɛ olu ma ɲininka ma kɛ ko wa ko i n'a fɔ u ka sariyaw la u bɛ kuma ɲɔgɔnyaw kɛ ka taa décision ta cogoya min na k'a ma kɛ o sira fɛ ko donc ko déclaration min kɛra ko olu sen olu t'u yɛrɛ y'a la olu t'u yɛrɛ y'a la ko maa minnu ye signature kɛ u tɔgɔ la k'u b'a ɲini u fɛ u ka se ka taa u yɛrɛ ka erreur in ka rectifier k'u yɛrɛ retirer ka bɔ a la u seginna kuma kan ka fɔ siɲɛ 2 ni Amadou Aya ye tasirali bolo kan dɛ ni y'a ye tasirali bolo kan dɛ wagati min na an bɛ ka constitution sɛbɛn Amadou Aya yera a la CODEM ye communiqué k'a fɔ ko a bɛ yen ko k'a t'olu tɔgɔ la a ma kɛ o kɛra sigi wɛrɛ kɛra o est-ce que dialogue tɛ yan dialogue comité min sigira comité dɔ sigira a yer'o fana la ko u t'a kalama k'u t'a kalama dɛ ko a b'a yɛrɛ k'a t'olu tɔgɔ la u m'a ci nin fana y'ale ka communiqué kɛ ko tɔw ye min kɛ ko olu nɔ tɛ ko wa ko responsable minnu bɛ CODEM kɔnɔna la k'a ma sara u la ko minnu ye déclaration signé u tɔgɔ la u b'a ɲini u fɛ u ka taga a erreur ka est-ce que CODEM kelen ye nin kɛ parti wɛrɛ fana y'a kɛ dɛ PS Yelenkura PS Yelenkura Amadou ka tɔn jɔnni y'o signé Jakariya m'a dɔn ne n kana nkalon da Jakariya la fɔ m'a dɔn ne n kana nkalon da Jakariya donc ko Amadou Aya ka mɔgɔ k'olu t'a la bon politique bɛ tan de jaa k'u kɔni b'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'olu t'a la ko nin communiqué k'a t'olu engagé ko wa k'a t'olu représenté yɔrɔ jɔnni ta ye tiɲɛ ye non mais Aya b'a jo fɛ yɔrɔ dɔ la dɛ wa nin y'a siɲɛ 2 ni fanga in bɛ ka Aya ta k'a bila baara la fanga bɛ k'a bila baara la dɛ bon i dun i to o baara la ka tila k'a fɔ Jagine k'i bɛ dɔ fɔ o faga kelen ma o mɔgɔw bɛ yen dɛ y'a dɛ dɔw tɛ CNT la olu ma déclaration kɛ u t'a la ko a banna
O partout ma kɛ o kɛra dɛ partout y'a kɛ mais c'est à maaw yɛrɛ y'a kɛ yan a maaw n'u fɛla tɛ u ka bɔ kɛ a y'a fɛla de tɛ o a y'a ma bɔ nin yan a y'a bɔra ni olu ka tɔn na n'i y'a fɔ k'i fɛla tɛ ni mun bɔra la i b'a ye an ɲɛ bɛ aya la makarilen don dɛ n'i ye ko kɛ dɔrɔn a b'a ka minɛnw cɛ a tun bɛ yɛlɛma de la o n ka tun bɛ yɛlɛma de la a bɛ yɛlɛma la u mɔgɔ 6 démissionnaire sɔgɔmada n'i ye ko kɛ dɔrɔn ale b'a ka minɛnw cɛ sɔgɔmada kelen u démissionnaire ka bɔ yɛlɛma na a bɛ n'aw président kɔrɔ a bɛ démissionner ka démissionner n'i ye ko kɛ dɔrɔn a bɛ démissionner l'ordre du Malien ni ma mɔgɔ ta pour les Maliens. an ka taa Amadu a y'a ko ten a ko ten wa ko communiqué min kɛra k'a t'olu engagé awɔ o yɔrɔ dɔ fɔ a ko ko nous réaffirmons notre solidarité avec les idéaux et les réalisations de la transition du Mali. Mun bɛ yɔrɔnin min nɔfɛ o de ye nin ye k'olu bɛ to transition hakilina kɔ o tɛ nin baaraba mun kɛ voilà yanni i tɛ se k'i to i bolo bɛ kini na ka tila ka dɔ fɔ tobilikɛla ma dɛ ala n ka kuma in ko suaba tɛ a sababa don sababa yɛrɛ de don dɔw t'a la dɔw t'a nimayɔrɔ yɛrɛ la olu ka tɔn m'a fɔ ko a banna k'a kɛra o siège e bɛ ka kini dun e bɛ ka dɔ fɔ tobilikɛla ma i ma nasɔngɔ bɔ foyi très bien a kɛra min déclaration kɛra min déclaration kɛra yɔrɔ jumɛn ala k'an kunna ja kebe a kɛra min ale ma chef la qui est le premier vice-président du CNT an ka kuma fɔ a si la Asari Ambarkawan il est de quel parti l'ADEMA ne Maliki Diawte c'est lui le président du CNT sabali sa mais ale ma kuma o parti de kumara o parti kumana a y'a ka parti kumana a y'a ma bɔ k'i s'assumer nin yan c'est assumé tɔn bɛ yen koyi an bɛ to dan n ko tɔn bɛ yen tɔn dɔw bɛ yen olu tɛ mɔgɔ ɲɛnabila dɛ olu b'u ka tɔn de la awɔ mais an bɛ to dan bon ni tɔn ninnu filɛ nin ye a dɔw satire de man ɲi ni kɔni nin y'a siɲɛ filanan de ye ko dɛ mɔgɔ u bɛ ɲɔgɔn na de o hali wagati dɔ la tuma min na yanni se ma se ka ci parti politique ninnu ma fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ ko dɛ y'a signé o fana la o kɔfɛ Amadu a ye communiqué dɔ fɔ k'a fɔ tugun ko a t'ale engagé awɔ k'olu t'a la k'u ma consulter an bɛna lajɛ ko dɛ min ye ni mun yɛrɛ ta ye tiɲɛ ye sa kɛ sinon an delila ka Amadu a y'a wele ka n'i kɔrɔkɛ bila ɲɔgɔn na ne kɔrɔ i kɔrɔkɛ Fɔnba comme bi u bɛ kan kelen na an delila k'u bila ɲɔgɔn na cɛ bila ɲɔgɔn na Gerde Titan Samakɛ ta fila a ɲɔgɔn delila ka k'u la o f'an y'a kɛ radio kuru yɛrɛ kɔnɔ a don ma diya dɛ a ma diya dɛ i hakili b'a la n hakili b'a la je me souviens très bien i kɔrɔkɛ tun ka farin o wagati dɛ halisa a ka farin ne bɛ mun kɔ ne b'a dɔn ne yɛrɛ tɛna taa nka tun ka farin o wagati dɛ kɛra yanni i bɛ fanga ka bi an bɛ taa wolomasiri tɛbaw olu ka bunakun kan taa le chef d'état-major des armées ni o ye an ka wolomasiri tɛbaw ka ɲɛmaaba ye ko kibaruya bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔlen k'a dafa waati min na k'a fɔ ko bamaciw u bɛ u sɔn i b'a ye k'a fɔ bamaci kulu k'a fɔ k'u b'u sɔn ko u bɛ mobiliw kɔnɔ u bɛ ka taama u bɛ fɛ ka binkani wale dɔ ni ka a sigi sen kan a kɛra sababu ye sa an ka drone olu yɛlɛnna sanfɛ ka susuli 6 ni ka o kɛ 6 frappe voilà awɔ u ye susuli 6 u y'o kɛ a susuli 6 kɔni a bɛɛ lajɛlen tɔnɔ bɔra fila o kɛra l'ERNEP ale mara la a tɔ 4 o kɛra Duna ale bɛ Douentza mara la a kɛra sababu ye sa ka bamaciw k'u caman k'u bɔnɛ u ni na o dɔrɔn yɛrɛ tɛ ka tila k'u ka bolofɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen cɛ wolomasiri tɛbaw ka ɲɛmaayaso ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko an jɔlen ka to ko wolomasiri tɛbaw ko se ko a laban ye u ta ye ka ɲi a ka ɲi dɛ o ka ɲi Ala ka sebaya d'anw ma amina rabi awɔ kunu arabani kɛnɛ a sigira dɛ ye kunu ta tiga ma don a na la dɛ maa si ma nommé mama nommé kunu dɛ o bannen de mama boy place la fɛnɛ a banna awɔ mama nommé mama boy place la voilà a banna ka ɲi ko aujourd'hui Kaojim et Aboubakar Fomba ont été appelés par la BBC. Ko kunnafoni di ma
ko BBC wele en BBC wele ko BBC wele wonu akilina di mal ko ngla ala me o kele ni ko ga chesir lenu re ngla ala me mal ko wonna chesir lenu re Bokar Sirige Fomba non chesir lenu l'imperturbable beni ga tasrado chesir lenu re beni ga srado voilà aga famu ko juma sifa sina duni sente ko nale aleta na fayra mena kra chojo alebe kuma do be depuis dona wallahu man kofo depuis dona sente ala anta ro kubere olejme ama bade me abade me wallahi te kuma ere uto kuma ay politique mo do kol ni kalo sara bu go warta te un mot fo uto kuma fo ma ka kuma ka tay jimi sira fe wal ma kana tay jimi sira fe akon mi ka kuma abata fo re o kleni ngoni abata fo ina be agilna kleno odo ni na ta agilna fene abana kon bata fo be do te kuma ere te kuma uto kuma mna la do te kuma uwele ka kuma duma ke anyu yelo wele mo ba kuma nyinu ere o amita kuma di joma uwele ka kuma duma be kuma beni kuma kundo pare na makuma mnenia pare na magube kuma biya jawate wote ko kuma bu kono fali no dew voilà ay kuma conseil des ministres akene sigira na manya kafo ko kene sigira ibaye kafo ma ko ni mabo a place la o ma fene kura ale mado wulika jo ko ni kera nyama ya kuma jamana fama yere bolo colonel Assimi bara damnera fami fe o de ye Madina ale ka yoroi Madina ale ka yorote femi transport ye wa o ko accident ko ni ka cha anga gitron san feni wati na fukata fo atuti ko ni ataka alaje san 2017 kana bla san 2022 la sa nani accident min kɛra an ka sirabaw kan accident ba 58 ani 610 ani 5 615 cas d'accident de la circulation ayant occasionné 54 892 blessés. maa min jogina o accident ninnu na o ye maa ba 54 ani 8 ani 92 maa min tora la maa ba 4 ani maa 100 ani maa 10 ani 9 o b'a yira k'a fɔ ko accident k'a bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ fo ka taa fɔ a to ten ko walasa o accident ninnu caman bɛ se ka bɔ o la cogoya min na jamana kɔni ye fɛɛrɛ caman ta ni ka a sigi sen kan walasa ka nin ko ninnu ni ka dan siri a la ko nka ko bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko accident kɔni ko foyi ma se ka bɔ a la a fɔlɔfɔlɔ o kɛra jumɛn ye an ka sirabaw ka a lajɛ jangene n'a y'a sɔrɔ wari min bɛ don u la k'a fɔ a kan ka kɛ nin ye k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra ye jamana bɛ wari min bɔ ko ka siraw dilan est-ce que a wari bɛɛ bɛ don a la wa ko o baaraw olu lajɛra ko o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ ko dɔgɔkun kelen o bilala sen kan dɔgɔkun kelen min ni kuma foyi tɛ fɔ a kɔnɔna la ni siraba kasara tɛ ko walasa siraba kasara a bɛ kɛlɛ ko o baaraw kɛra la construction et la réhabilitation d'infrastructures routières sur l'ensemble du territoire national an ka siraba minnu bɛ yen n'u tiɲɛnen don k'olu lawuli ani kura minnu n'olu bɛ se ka jɔ ka olu baaraw k'olu kɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛra ko ko fɛn ma bɔ accident na la formation des acteurs maa minnu bɛ yen sa k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛ siraba den matarafa ka kalan kɛ olu k'u walasa accident a bɛ nɔgɔya la sensibilisation des usagers de la route et le renforcement du contrôle routier siraba ka bolili maa minnu bɛ boli siraba kan ka to ka ladilikanw k'olu di u ma fo ka taa se lakana ko barika bonya siraba kan ko ni si ma kɛ sababu ye ni dɔ bɛ bɔ accident na ko min nana ye sisan sa k'o de ye ko ka kulu dɔ sigi an ka jamana kɔnɔla la kulu min ni a bɛ fɔ a ma ko commission interministérielle minisiriso caman bɛ fara ɲɔgɔn kan ka a kulu ka a baara kɛ ka hakilinaw bɔ k'u bin walasa siraba kasara a bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na o sariya kɔni o taara kunun conseil des ministres la kana fɔ sa o ma yan a ma yan
Sanu n'ale sɔrɔ boso ni ministre ale kɔni ye a da conseil des ministres maaw tulo kan k'a fɔ ko ɲina hiji baara bɛɛ lajɛlen ko o jala tigɛra n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a jala tigɛra ko compagnie min bɛ yen n'a bɛna maaw ta ka bɔ n'u ye Mali kɔnɔ yan ka taa n'u ye Magan jamana kɔnɔ ka se ka t'u ka bateau baara kɛ k'a marché k'a dira Egyptaire Kalis Voyage Egyptaire o tɛ Egyptikaw ta ye olu ka pankuru ko de bɛna an ka Egyptenw ta ɲina ni ka taa n'u ye Magan a nafolo kasabi min ni u bɛnna o kan ni an ka jamana b'o di nin compagnie ma o de ye sefa wari a miliyari 2 miliyɔn 980 ani ɲari o de bɛna di gouvernement ka Egyptenw a bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna don ni fɛn min ye nin compagnie belebele in fɛ ka bɔ yan nɔ ni ka taa n'u ye fo Magan u ka t'u ka bateau kɛ ka sigi bɛnkɛrɛw kan tabarikala bɛnkɛrɛw kan ala k'a ɲɛ conseil des ministres la halisa an taara ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolo la ɲɛbila sariya dɔw fɛnɛ taara sen kan cogoya min na an ka cakɛda belebele min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko Sorem Mali ka maaw ta ka maaw don o cakɛda kɔnɔla la a bɛɛ kana kɛ gouvernement ka baarakɛla ye ka kɛnyɛrɛyew fɛnɛ ka k'a la décision baw bɛ ta yɔrɔ min na kɛnyɛrɛye dɔw fɛnɛ ka k'a la olu fɛnɛ ka se k'u hakilina di n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sanu ani an ka dugu jukɔrɔ nafolo an bɛɛ lajɛlen ta don k'a kana da gouvernement dɔrɔn ma kan nka maa wɛrɛw don a la maa minnu bɛ yen n'u bɛ dugu jukɔrɔ nafolo ko a dɔn k'a dɔn nakari bɛɛ lajɛlen ka sen don a la bɛɛ lajɛlen k'i hakilinaw k'olu fɔ a kɛnɛ kan k'o bɛ kɛ sababu ye sa an ka jamana a bɛ se ka a yɛrɛ sɔrɔ sanu ko ale ta fanfɛla la n'an bɔra yen minisiriso min bɛ yen n'ale ka ca ɲɛsinnen don an ka bololabaarakɛlaw ka koɲɛma le ministère de l'artisanat de la culture de l'industrie hôtelière et du tourisme Andogoli Andogoli ka yɔrɔ olu kɔni ye sariya dɔ ta sariya min ni a dara gouvernement tulo kan INA Institut national des arts min filɛ nin ye ka ɲɛsin artisanat ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni kɛra k'a so kura jɔ zone aéroportière a tɔgɔ zone aéroportière o tɛ Layiba ninnu ka yɔrɔ yan o ye Jamdɛn ninnu ka yɔrɔ ye Layiba ninnu tɛ zone na Jamdɛn ninnu bɛ zone i tɛ to Layiba ninnu fɛ yen ka mɔgɔ sigilen avion kɔnɔ ayi o tɛ zone na n'i bɛ zone na i bɛ wuli u ka yɔrɔ n'o de ka surun i bɛ zone aéroportière o t'o de zone aéroportière i tɛ to yen ka mɔgɔ sigilen avion kɔnɔ i kɔni bɛ avion sa mais k'i to yen ka i bɛ n'o ye dan t'a la n'o an taara Layiba ka kupu la an jɔlen an bɛ terrain na hélico dɔ bɛ ka tɛmɛ ne bɛ maaw sigilen n'a kɔnɔ Jalo a ma mɛn yɛrɛ Jalo Institut national des arts a so kɔrɔ jangine ko k'a kɛ patrimoine national ye k'a fara jamana sobaw kan ko o bɛ kɛ donna nataw la san 50 ka nataw la ko bɛ yɔrɔ in ka a kisi jangine dɔw ka feereli ma a b'o kɛ dɛ a bilala o minɛn kɔnɔ k'a sɔrɔ ko INA ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'a a sigira sen kan 1933 yee 1933 o tɛ bi ye 1933 o y'a sɔrɔ Modibo Keyita ninnu bɛ kalan na dɛ o tɛ bi ye dɛ cɛ tɛ o y'a sɔrɔ a bɛ kalan na o y'a sɔrɔ a bɛ kalan na o y'a sɔrɔ a ma kɛ école maîtrise fɔlɔ dɛ ni jatew kɛ il n'est pas de 1915 voilà il m'a fili donc 1915 moins 33 ça fait 18 à 18 ans on est au lycée cɛ tɛ o don dɛ voilà ko o waati a tɔgɔ de kun ye ko la maison des artisans soudanais ko kabini 1933 so in a bɛ nin yɔrɔ kelen in na ko so in ko k'a ta ka kɛ patrimoine national ye o ka ɲi k'a bila jamana sobaw fɛ Bamakɔ k'a fara Bamakɔ ɲɛ jɔyɔrɔw ka musée ko ta fanfɛla la ko k'a baara kɛ ten ko a bɛ kɛ sababu ye sa don n'a nataw la a bɛ fɔ ko an ka nin artiste ba in anw ka nin dɔnkilidala ba in anw ka nin cɛtiribɔla ba in anw ka nin animateur ba in a formera ni école in o de la donc ko k'a bila o minɛn o kɔnɔla la sɔn kɛra o ma conseil des ministres ye ale kɛnɛ kan k'a fɔ ko baara ko a bɛ taa ni o ye kunnafoni ko ta fanfɛla la an ka minisiri min bɛ yen n'ale ka ca ɲɛsinnen don an ka jamana ani jamana wɛrɛ cɛ o koɲɛ ɲɛnabɔli ma a ye kunnafoni k'a di a ko ko silamɛ tɔnba min bɛ yen ni Mali yɛrɛ b'a la n'a bɛ fɔ a ma coopération a tɔgɔ sa
ah ne t'a dɔn dɛ silamɛtɔnba a ka ca dɛ la huma tɛ de ha walima de i b'a ye k'a fɔ ko olu ka sigi belebele ko o kɛra sisan Banjul Gambikaw olu fɛ yen ko a kɛnɛ kan jangine ko jamana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la jamana 57 ko Mali yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan ko bɛn kɛra fɛn minnu kan a sigi ko 15nan ye o kɛnɛ kan ko de ye k'a fɔ renforcer l'unité et la solidarité par le dialogue pour le développement durable ka bɛn kuma ɲɔgɔnya ko o sabati fɛn min ye maaw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na sigi o bɛ se ka diya ko o baara kɛra a kɛcogo la an ka jamana tun bɛ a kɛnɛ kan k'a kɛra kɛnɛ wasalen kɛnɛ sahalen an ye kuma ta k'an hakilinaw fɔ fɛn min ye bamanciya walew ye ale ni silamɛya a kati gɛlɛnjugu diinɛ kati gɛlɛnjugu ka diinɛ ta ka bafila coro a kunna min tɛ a bafila yɛrɛ yɛrɛ ye olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ko Mali da donna o kumaw la a kɛnɛ o kana la a filɛ c'est très bien o don olu de b'an fɛ yan ka caya da donn'o la an taara ɲɛfɛ fɛn min ye minisiri ye min ka ca ɲɛsinnen don sanfɛ kalan ma ale fana ye kuma ta ka kibaruya ni ka a di conseil des ministres jama ma k'a fɔ ko Mali yɛrɛ tɛ o farafinna ani Russie jamana ko u sigira ka kuma sanfɛ kalan n'a bɛ fɔ a ma ko enseignement supérieur o bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogoya min na farafin jamanaw kɔnɔ ko o sigi ko o kɛra an ka minisiri tun b'a kɛnɛ kan min ka ca ɲɛsinnen don sanfɛ kalan ma a ko ale kumara Mali tɔgɔ la a don kofɔlen kama Mali ye hakilina minnu ta sanfɛ kalan bɛ se ka yakubaya cogo min na k'a y'i da don olu la kunun a ye o compte rendu ni ka o kɛ conseil des ministres jama a ko farafinna kun représentelen don ni Mali Niger Guinée akaja Burundi ma ko nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'a kɛra kɛnɛ wasalen kɛnɛ sahalen belebele a ye o kuma fɔ tabarikala n'an taara ɲɛfɛ minisiri min bɛ yen n'ale ka ca ɲɛsinnen don denmisɛnw ani farikolo ɲɛnajɛ o koɲɛw ɲɛnabɔli ma minisiri Fɔnba tɛ de a y'a jira k'a fɔ ko tournoi basketball tɛ yan basketball a ye fɔ min ma ko U-18 filles et garçons o tɛ minnu si ma san 18 dafa fɔlɔ musolakaw ani cɛlakaw k'an ka jamana qualifiélen don wa an ka jamana bɛna taa a kɛnɛ ka coupe du monde o la ko wulikajɔw kɔni bɛ ka sabati nin waati kofɔlen ninnu kɔnɔ walasa ka an ka jamana musolakaw ni a cɛlakaw ko u sen don kosɛbɛ walasa baara o bɛ se ka kɛ a kɛcogo la ko yanni coupe du monde yɛrɛ cɛ ko jamana 4 farala ɲɔgɔn kan k'u bɛna tournoi dɔ labɛn tournoi min kɛnɛ ka sa Mali Guinée Sénégal ani Tunisie olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ ka o tournoi labɛn tournoi bɛ kɛ préparation ye an ka basketkɛlaw ma olu minnu bɛna taa a kɛnɛ kɔnɔna la kuma tora a bolo a ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko Sadi Mamadu Konate ko a baara k'a banna pewu ko ni Ala ye kalo tile 15 jira an na k'u bɛna a dayɛlɛ tilala k'a jira tuguni k'a fɔ k'u tun bɛ ka sadi belebele min jɔ Kati Sadi Omnisport k'o fana baara banna pewu ko ni Ala ye avril kalo tile 30 jira an na k'o bɛna bila fɛn min ye public sportif olu ka bolo kan ko nin terrain belebele fila in bɛɛ lajɛlen bɛ sisan norme internationale kɔnɔla la fɛn min ye diɲɛ seleke naani balontanw ye k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi ko a baara ko a waɲa ka ɲi fo ka taa fɔ a to ten minisiri min bɛ yen n'ale ka ca ɲɛsinnen don sɛnɛ ma a fana ye kuma ta a bɛ yan sɛnɛ minisiri yɛrɛ jɔn de Lasine de tɛ Lasine de don Lasine Bɔrɛ o ye Danbɛlɛ de ye Danbɛlɛ a fila dɔ la kelen don minisiri dɔw tununnen don sa ale kura don wa kɔrɔlen don kura don ale ma bila fɛn dɔ la Kɛbɛ ka cɛkɔrɔba Modibo Keyita tiɲɛ don Modibo nin tɛ dɛ a tɛ ye o wala an balaka in fɛnɛ tɛ ye mun bilala fɛn dɔ la Bakari Dunbiya dɔ la entrepreneuriat ne taara u bɛ taa yɔrɔ min na kunna a dun ye kibaruya di conseil des ministres ma u bɛ gouvernement na ne dɔw kɔni i bɛ dɔw ka ministériya dɔ de ni conseil des ministres bɛ yen sinon sɛnɛ ministre kan ka ye dɛ diɲɛ don o don an ye sɛnɛ ko kuma la yan a ko recensement ko o de bɛna kɛ an ka sɛnɛfɛnw na ko k'an ka sɛnɛfɛnw ko k'a da dɔn mun ni mun bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ ye joli ye bɔta ye joli ye joli bɛ kɛ an ka naw la ko nin bɛɛ lajɛlen jate k'o bɛna dɔn ko ka recensement ko ka o kɛ an ka sɛnɛkɛ kunda ko maaw bɛna ta walasa u bɛ se k'o baara kɛ cogo min na maa 600 ani maa 195 ko olu bɛna yaala an ka sɛnɛkɛ bugudaw la ka sɛnɛfɛnw ko olu dɔn sɛnɛ yɛrɛ bɛ kɛ cogo di sɛnɛkɛla ye joli ye sɛnɛfɛn ye joli ye joli bɛ sɔrɔ san kɔnɔ
nako ba mun bula amala aw be bala nako te sene ya o ba anjiri awo ko be ba resire ko wala sa ko baraw do ko operation me damne kalo kletan ani nduru samango kaw olu fe o kera ale ka kuma wi abana o kera ale ka kuma wi ma wore kuma ta tuguni jawre ministre min be ni aga chanya sine no barako ma anga jamana kono aye kuma ta aya ira ka fo ko mamunu be nu me barake ministre mala o ko fero ko ni de balu be ga sigi sega ku do bara wora doni façon façon to ambala kay le ministre de l'entrepreneuriat national de l'emploi de la formation professionnelle aya kumbajila atoko re mariam tede wa aisha kira to ni te mo be nyine ko kibe dum to aga fen fore aye ke wati juri ga ta ka fo dene ambala kan ko wadi kibe gui wati be iba ka kuna vulu mena movie ne avion o jamana ko la promotion féminine ministre fune mim la fune no la ore ko gara ya ko ko wakati be ko ni to ka kuna fune im to ka di de anu avena no bole no wo me nyaave jagina ko bara ko ni kera o cugo de la ko munu be bora municipal la ko bara woro ko ni mi ga nyini uye doni ko abe ga nya ko coronavirus ko ni santé ministère ira ga ko coronavirus ko semaine temene ani ni semaine ko tiere la ko chama bora ala ko dengi ko ni tiara ni semaine na katme semaine temene dengi dengi ko ni ala kan kuna famille culture ministre o ya ira ka fo ko biennale ko mobtita bana ko bena dun keren ne choisi ko ka flambeau di tomoktuma namanya ka fo biennale nato apeke non ando goli ministre kuma ando goli abe c'est un homme de terrain non abe de c'est un homme de terrain ando goli baye abaka barala abe jaria ala jega ne juru labla la guerre des titans c'est le 14 ouais wasro jibemi wasro tebemi le premier du monde ouli kisi ka omi David ka glasi ke ver kono ka David ka juga ka kisi ko to ko siroté ko amadili guye de bala ibe doni fo jimina ka chade 75 25 35 38 75 25 35 38 75 25 35 38 Amadou Welelare Amadou Sissoko le grand mapao allo jabiga Amadou allo salam alaykum wa alaykum salam to ni jamu bagore nam aha kuma bi bolo bagore ni da kuma be yoro collectif pour le défense des militaires banga ci la buy ade ni wala ka militaire volontaire ni wala ka transition de division ni wala ka tradam me transition la de ni wala ka a dinde dungu ka tas wallahi ala kan kuna ka ton si ko ka so su ke ni mo ye ta ko so se ko so bari ta ha so rasi ko ni be ko so se mo ne ko place la bi o le kana critiquer o jago mais formation minnu bɛ fɔlɔ na n'u bɛ sɔrɔsiya baara la minnu bɛ duguba kɔnɔ minnu bɛ kungo kɔnɔ olu ye bɛɛ de tiɲɛ olu tɛ mɔgɔ ta ye i y'o kɛ fɛ o ma k'u fɛ o olu bari olu de b'i ka baara kɛ mais ka taa tɔnɔ sigi o collectif pour la défense des militaires o ye division de o division de bɔn Mathieu ale de bon retour fɛnɛ bɛ k'a la Mathieu ale de quoi ale retour k'a la retour b'a la kɛ retour bɛ kɛ ko olu de ka tugu abana ka to ko parce que bara don jango a bɛ se quoi ala ka si jɔ k'a kɔnɔ voilà mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ yɛrɛ bolo kɔnɔ fɛn dɔ a b'i yɛrɛ mago sa n'i ma kɔn a ma a b'i yɛrɛ de mago sa an b'i fo merci bagore bagore de don bagore ni sɔgɔma ani kuma ninnu ka di jamu yɛrɛ wallahi ni kuma ninnu allo ale taara an ka taa 75 25 35 38 75 25 35 38 o ye nɛgɛjuru sira ye radio ye la voix du Mali ye maa bɛ an nɔfɛ ja Karija Cheikh Touré allo salamu alaikum mas Touré maaw bɛ fɔ a diyara n ye Touré mankan de don awɔ ka bɔ Lafiyabugu tabarikala yenkaw bɛ di walahi basi foyi t'u la ni Ala sɔnna a ma kuma b'i bolo mas
wallahi mbawla me do ngodo ajaranye me di ko ni ngo fonga kumadi kuma ibaro mas fendo be jamana ko no faka dablade o jume na fora ko pour que militaire ka se ka ke candidat il faut aka ke civil awo chakeda do jamana ko no lu fana nuka barake de kanga u kambo jamana kuntiga no fe ou ka démissionner de sinon amay il va faut chakeda jume ina faut juge ni juge fait ka ke candidat ko ka bo yaina sinon amay ko do sharia la wala ukanga do sharia la di ukanga do sharia la ni juge be fa ka candidat président sigila aka démissionner ka bo juge la imo refo voilà aka démissionner ka bo juge la sinon avec a fait fla de nyami minteta tabarkala voilà et puis il va nous jamana ni kelebe ka nyami sisa ojme na fora ko beka i kambo jamana kundiya in nofe to ka bara ina sisa o be na ni gɛlɛya caman ye n'a fɔra ko enseignant i bɛ kɛ candidat ye a kɛra maire sigi ye o a kɛra député sigi ye o donc a bɛ problème dɔ de créer école so fɛn in kɔnɔna na parce que poste dɔ de bɛ ka libérer ta i m'a faamu wa jɔn kan ka kɛ président sisan bon ni kan ka kɛ président ye i bɛ démissionner de parce que en même temps i bɛ ka taa campagne kɛ en même temps écoledenw sigilen bɛ k'e ma kɔnɔ e tɛna kursi o ye problème de o non problème do abandon de poste parce que i bɛna sara fila ta sisan i bɛ mairie la en même temps enseignement sara in fana i b'o ta i ka hakilinaw ka ɲi voilà donc au moins comme mɔgɔw bɛ chômage la ni mɔgɔ wɛrɛ taara k'i da i nɔ la a tigi kɔni se ka bénéficier o sara ye comme ça au lieu que mɔgɔ kelen ka baara fila kɛ mɔgɔ kelen bɛ baara kelen de kɛ Poutine nana fanga la tuma min na Poutine nana a y'o de kɛlɛ a y'o de kɛlɛ donc an bɛ min fɔ politiciens ɲɛna an b'u deli u k'a kɛ Ala n'a kira kosɔn u k'u miiri sini lahara la u k'a bila u kunna u ye jamana in bila gɛlɛya fɛn fɛn na mɔgɔ su fɛn fɛn yera Mali la sini lahara u n'u ta kiri kɛ Ala ɲɛna Touré an b'i fɔ Touré merci Alassane Cissé ani sɔgɔma somaw bɛ di n'aw baasi foyi tɛ nba n b'o fɔ a diyara n ye bon vraiment fɛn dɔ bɛ kɔni il faut k'an k'a fɔ ɲɔgɔn ye a fɔ parce que n'i bɛ fanga la ɲɛ b'a la tɔn caman bɛ t'i sigi ne bɛ karisa dɛmɛ mais n'i bɔra fanga la a tɔn bɛ ci a tɔn bɛ ci ou bien u bɛ taa fanga kura dɛmɛ awɔ parce que ɲɛɲini tɔn de don quoi o don dɛ donc transition in ka jija ka ko bɛɛ kɛ u bɛ tɔn ci cogo min na de u kana sɔn tɔn si fana k'a sigi u tɔgɔ la k'a sɔrɔ i ma segin ni delu ɲɛnama ye ayi non parce que tɔn ninnu b'i sigi mais o kɔfɛ olu de bɛna jamana kɛlɛ tuguni jamana in nako kɔni donc u ka hakili to ni yɔrɔ in ni Ala sɔnna a ma merci Cissé jamana in nako a ma nɔgɔ dɛ a nako Alahu akibaru an ka maa wɛrɛ ta Tumani Jakite baasi foyi tɛ i yɛrɛ don nba hali dɔɔni hali dɔɔni bari politique mɔgɔ min yɛrɛ de ka ko de ka ca quoi a bɛɛ politique mɔgɔ ninnu ye o a fɔ jiginna i ka k'i jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ o de bɛ taa ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan ka bɔ yen u bɛ taa ɲɔgɔn kɔrɔfɔ ɲɔgɔn kɔfɛ ka tila ka na n ka jamana cɛ an bolo Jagina k'a jɔ a jɔyɔrɔ la a fɔ jiginna i ka k'a jɔ a jɔyɔrɔ la dɛ Jagina tulo b'a la ko n'a ma jɔ a jɔyɔrɔ la k'a man ɲi tulo bɛ se ka na o don na ko wa ko politique mɔgɔ ko transition banna dɛ ni transition banna mɔgɔ jumɛn de kan ka sigi sisan jɔn de bɛ min bɛ sigi a tɛ nin ye sa an kɛ ko dɔ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ a tɛ nin ye jamana tɛ yɔrɔ min na sisan an ye minɛ min sɔrɔ kɔsa in na an ye kɛlɛ min kɛ kɔsa in na ni président civil a tun tɛ sɔrɔ an tɛ minɛ sɔrɔ wa kɛlɛ tun tɛ ban
Dama population bɛ taa ka dugu la. Yasa. A tun ye kɛlɛ min kɛ ka minɛ min sɔrɔ. Wala ni soja civil tun don a minɛ tun tɛ sɔrɔ. Abana. Wa kɛlɛ yɛrɛ tun tɛ ban yɛrɛ. Yasa. A tile yɛrɛ dama. Merci beaucoup. An ka taa Zugumɛkaw fɛ yen Madu ale bɛ yen. Allo. Assalamualaikum. Madu do wa? Kɔni baasi tɛ yen. Nba. Ne tɔgɔ ye Madu Kulubali. I bɛ Zugumɛ de ya? Awɔ, n bɛ Zugumɛ de. Bon an sigilen an ɲɛ b'i la foyi. Ahan. Ɲɛ b'i la dɛ. Ah bon? A bɛ cogo di? Non, alhamdulillah baasi tɛ yen. Tabarikala kuma b'i bolo. Kuma bɛ n bolo wa? Ne kuma fɛ politicien ninnu ka ɲininkali in na. Yala ne kuma fɛ k'o ɲininka yala yani a ka na fanga la o. Ne fɛ olu de farala ɲɔgɔn kan ka jɛ ko minnu bɛ yen ko olu lawuli. Bon maintenant n'olu lawulila ka na président sigi o. Olu ka foroba kun ye jumɛn ye bilen? Politique kɔni kɛ kun ye fanga ɲini de ye o. Bon sisan ni fanga ɲini don. Olu yɛrɛ de ko fɔlɔ ko i bɛ ka lajigin. Dɔw y'a fɔ minɛ. Ko ka jɛ ko o dɛsɛra ka jamana mara. U y'a fɔ. Ko Kidali minɛlen don ko dɛsɛlen don ka ɲɛnabɔ. U y'a fɔ. Bon maintenant sisan ni o bɛɛ kɛra. Asimi nana fanga la olu sera Kidali libéré. Ne fɛ u b'o to u ka baara de kɛ wa u bɛ wuli o nɔfɛ. A tɛ nin ye maaw hakilinaw tɛ kelen ye koyi. Maaw hakilinaw tɛ kelen ye dɛ nka an b'i fo. An b'a fɔ sinɔn Ala ka waati wɛrɛ yira an na 14h bɛ yen. Jamana Imam tulo b'an na. Imam Amidu Jara. An b'a fo. Belebele falajɛkaw fɛ yen. A bɛ fo. An bɛ foli ni tanuni k'o lase a ma. Kosɛbɛ. Waati ale dafara. A dafara. Ka bɛɛ lajɛlen fo. K'an ka Imam belebele in fo k'a jara. Awɔ. Jara. K'e bɛ foli kɛ 14h an bɛ yan. Mas ka bɛɛ lajɛlen fo. Awɔ. Fɛn fɛn kun sɔgɔlen b'an na. A banna. Maaw k'u labɛn parrainage ko k'u bɛ fɛ ka kuma. Ni maa min bɛ politique kuma kɔni kɔ bi 14h don dɛ. N'i bɛ fɛ k'i ka ɲininkali kɛ 14h don janɛ. Ka bɛɛ fo. Maa kun sɔgɔlen b'an na. A banna. La guerre des titans i hakili to a la dɛ le 14 avril. Le 14 avril Mahamadou Samake contre Ismaël Samake. David Goliath. Ala k'an si jɔ k'a kun. Ya Rabbi. Wassalam. Foi du Mali. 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 104.1 Radio